Ok. Salam alaikum. An balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasi la Jules Chercheur k'a ɲini aw fɛ a ka vidéo in partager an bɛna les révélations baden vidéo dɔw bɛ an bolo est-ce qu'il y'a faamu Barkani yɛrɛ ye fɛn sugu jumɛn ye Barkani tagatɔla u ye ko minnu kɛ u ka kan kɔnɔ image exclusive dɔ bɛ n bolo ni dɔ y'a ci n ma c'est-à-dire kabako don quoi donc vidéo in mago bɛ partage la pour que n ka article in kala ka tila ka vidéo in fana yira aw la Barkani ye opération sugu min ye Barkani ye tiɲɛnikɛla min ye non tubabu tatɔ tɛ ɲuman kɛ tubabu u tatɔ u tɛ ɲuman kɛ quoi donc k'a ɲini aw fɛ a ye partage a y'a fanga bonya a ye cœur caman envoyé parce que u bɛ vidéo signalé la nin wagati n ka page u kɛlen bɛ k'a sanctionner je sais pas vraiment pour quelle raison pour quel motif est-ce que vous voyez donc a ye partage kɛ n bɛ tila ka na sisan n bɛna a yira aw la voilà donc k'an ka sɛrifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi ala ye sɛrifukɛ sɔrɔ kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rein dimi kɔdimi sɛrifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheikh Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais ni ko ferekera Bamakɔ a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ Segu belebele folen don k'a ka kalanden a ka Mugadam Abubakar Kamara a fana ka foli bɛ yan Katikaw yɛrɛ ka mawluduba bɛ yan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'o ye le 2 décembre bɛɛ k'i jija i ka ye le 10 décembre Cheikh Lagare n'o fana ye Lasana Kanɛ denkɛ ye o fana ka mawlud belebeleba bɛ palais la le 10 décembre donc a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija i ka ye nin kɛnɛ kan ka Bamakɔ misiriba alimami fo k'a fɔ maliyɛnw ye misiriba mago bɛ dɛmɛ la k'a fɔ gouvernement ye misiriba a mago bɛ dɛmɛ la Bamakɔ misiriba in Bamakɔ misiri fɔlɔ don ni ma fili ou bien ni filila mais an b'a dɔn k'a fɔ président bɛ seli ale misiri de kɔnɔ donc u mago bɛ dɛmɛ la o tɛmɛlen kɔ donc ka Cheikh Sala Kani Jalo fo yan fo Dili fo yan fo Tubakura Tankɔrɔba actuellement a bɛ voyage la mais bientôt a kun bɛna da Mali kan n'an ye Cheikh Sala Kani Jalo fo an bɛ a fa fo n'o ye Segu Dawuda Kani Jalo Tubakura bɛɛ b'a dɔn Bamakɔ Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan a dɔnnen don mɔgɔ dogolen tɛ donc a ka foli belebele o fana bɛ yan donc an bɛna sɛnsɛn ka don an ka vidéo kɔnɔ ka Segu autorité morale a ka foli bɛ yan voilà ok Segu autorité morale a ka foli belebele bɛ yan an bɛna don an ka sujet kɔnɔna la balimaw an ye article dɔ sɔrɔ opération Barkani kan Barkani ye fɛn sugu jumɛn ye Barkani ka bilan en même temps Barkani tatɔ ka bɔ Mali la u ye kojugu minnu kɛ an bɛna a da aw tulo kan révélation ani surprise baden a bɛ vidéo in kɔnɔna la an bɛna ka na da aw tulo kan n'i y'a ta k'a lajɛ d'abord image dɔ bɛ yen n bɛna image dɔ yira aw la u y'o image u ye a ci ma o image ye mun de ye a b'a kalama Barkani tatɔ u kɛtɔ k'u ka minɛn cɛ a b'a dɔn k'a fɔ k'u kun bɛ ka u ka kan u ma se ka taa ni minɛn min ye u y'a bɛɛ détruire u ka mobili o u bɛ ka bulldozer kɛ k'u ka mobili détruire u ka kan fɛn o fɛn c'est-à-dire kan pièce wa fɛn o fɛn n'a bɛ se ka mago ɲa n'a bɛ se ka nafa sɔrɔ n'a bɛ se ka renseignement di mɔgɔw ma u bɛ k'a bɛɛ détruire u tatɔla a b'a kalama u ye tiɲɛni de kɛ an bɛna aw jɔ n ka nin vidéo k'a la yanni n ka article in kalan a jɔ permettez-moi n ka vidéo in k'a la permettez-moi a ye partage fanga bonya voilà permettez-moi n bɛ vidéo in k'a la a ka vidéo in a k'a lajɛ u tatɔ u ye tiɲɛni min kɛ a lajɛ nin ye Barkani tatɔ de ye u ka kan kɔnɔna la u kɛtɔ ka kan labila u bɛ ka kan tiɲɛ cogo min a lajɛ ne ko n ko nin tɔ an t'a dɔn ko o ko bɛ u kɔnɔ yan nin yɔrɔ la quoi
Ale o bɛ ka mobili de u yɛrɛ ka mobili u bɛ ka mobiliw de tiɲɛ k'u détruire quoi. Good job. Good job. Que tout. C'est ce qu'elle te disait là. Ale. Good job. Donc aw bɔra ka ni an balima maliyɛnw ni ye Barkane tatɔ de ye u ka déménager tɔ est-ce y'a faamu u ka kan kɔnɔna la u déménager tɔ u ka kan kɔnɔna la u ka mobili o u ka matériel o u bɛ k'a bɛɛ de détruire k'a bɛɛ halaki c'est comme i n'a fɔ u ye kojugu min kɛ Mali kɔnɔ u ye kojugu minnu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Barkane bɛ dugu minnu na c'est comme u tɛ fɛ a tracer ka ye u b'u k'u ka fɛnw bɛɛ tracer de tunu ja déménagement na Barkane ka mobili fɛn fɛn bɛ Barkane bolo ja i b'a kalama k'a si tɛ ko ɲuman kɛ a véhicule simple véhicule gansan u bɛ k'a bɛɛ détruire parce que u b'a fɔ ko n'u ye véhicule ninnu to yen u b'a fɔ ko n'u y'a véhicule ninnu to yen ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni Mali nana kan ninnu occuper ou bien armée mana na kan ninnu occuper i b'a ye k'a fɔ ko bɔ bɛ kɛ ko caman kalama ko caman bɛ ɲɛdɔn n'i y'a ta k'a lajɛ ko caman bɛ si dɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ dɔn Faransi bɛ janfa ni combine min na sinon e tatɔ ni dalen b'i yɛrɛ la aw ni Ala cɛ a sera mobili détruire ma ka mobili tiɲɛ ka mobili kurukuru ka mobili ɲɔɲɔ n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu pour que u ka minɛn foyi u ka matériel foyi kana to yen pour que an kana se ka trace foyi sɔrɔ u kan k'u bɛ ka djihadistes financer u bɛ ka djihadistes fournir u bɛ ka djihadistes former donc u tatɔ bɛ k'u ka matériel bɛɛ de détruire u bɛ k'u ka matériel bɛɛ de halaki c'est-à-dire u magara minɛn o minɛn na u y'a minɛn bɛɛ de détruire donc o dɔ de vidéo n bɔra ka o de yira u la u bɛ k'u ka matériel n'u ka fɛn détruire mais a ma ban n bɛna don article kɔnɔ ka Barkane yɛrɛ détailler aw ye a ka Barkane a ka faamu ninnu nana opération min kɛ est-ce qu'il y'a faamu opération in ma dabɔ Sahel sumali kama opération in ma dabɔ Sahel lafiyali kama a ye nin article a y'a lamɛn m'a a traduit de k'a kalan aw ye est-ce qu'il y'a faamu n bɛna article in kalan aw ye est-ce qu'il y'a faamu donc article n'i y'a ta k'a lajɛ ko 9 novembre 2002 9 novembre 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ ko Emmanuel Macron k'a y'a fɔ Faransi ko opération Barkane k'a banna opération Barkane ale lancera en 2014 Sahel kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ ko o annonce in kɛra opération Barkane Macron kɛlen k'a fɔ k'a banna n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a sɔrɔ kalo 3 Faransi y'i ka minɛn cɛ k'a bɛ bɔ Mali la o minɛn cɛ tɔla yɛrɛ aw de u bɛ ka mobiliw kari-kari
u mago tɛ se mobili ni fɛn o fɛn ma o bɛ k'a bɛɛ kari-kari k'a bɛɛ détruire pour que u ka trace foyi kana ye donc u ka ɲɛngoya n'u ka juguya n'u ka hasidiya i b'a dɔn nin yɔrɔ la donc an ka taa c'est-à-dire k'u y'u retireli min kɛ Mali la troupe française n'i y'a ta k'a lajɛ ko kun bɔra de ko k'a sababu kɛ ko population diɲɛ don o don Mali population bɛ ka o critiquer article in kɔnɔ article in bɔra Afrique Media de la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko France ko diɲɛ don o don ko Barkhane ka baara ko population bɛ ka wuli ka critiquer ko de sen fɛ est-ce qu'il y'a faamu k'a bɛ se k'a fɔ ko Barkhane ka san 9 opération Mali la k'a ma kɛ foyi ye ko échec kɔ ko Barkhane échouera Barkhane dɛsɛra san 9 opération na o tɛmɛlen kɔ c'est-à-dire ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Barkhane ye nali min kɛ k'a bɛ n'ale terroristes kɛlɛ ko Mali kɔnɔ k'a kɛra effet contraire de ko non seulement ko terrorisme warakatara ko terrorisme bɔra Mali kɔnɔ ka taa Mali sigiɲɔgɔn jamanaw la terrorisme bɔra Mali kɔnɔ ka taa Sahel kɔnɔnaw la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko Barkhane opération k'a kɛra échec de n'i y'a ta k'a lajɛ ko Barkhane opération kɛra yɔrɔ jumɛn ko ka maliyɛnw hakili jigin k'a kɛra Faransi ka colonie Faransi ye mara kɛ yɔrɔ minnu na dɛ Barkhane opération kɛra yen de djihadistes bɛ ka wuli o yɔrɔ de la djihadistes tɛ ka yɔrɔ wɛrɛ tɔɔrɔ dɛ Barkhane n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ka boli yɔrɔ o yɔrɔ Faransi ye colonisation kɛ Faransi ye mara kɛ o yɔrɔ la an ka taa halisa article ko Faransi ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko opération Barkhane na ko Faransi accusera siɲɛ baden na k'u bɛ ka ressources Mali dugujukɔrɔ nafolo k'u bɛ ka olu de bɔ k'u tɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ k'u nalen don dugujukɔrɔ nafolo ninnu u nana ka na o de bɔ k'o dugujukɔrɔ nafolo ka o kɛ u ta ye an ka taa article ma ban tuguni donc ko indice baden b'a yira ko opération Barkhane k'a kɛra sababu ye est-ce qu'il y'a faamu ko djihadistes k'u ye fanga sɔrɔ Sahel kɔnɔ ko opération Barkhane kɛra sababu ye ko djihadistes implantera u nombre cayara katiba baden créera djihadistes caman nana u bɔra Afghanistan Syrie Irak u bɔra nin yɔrɔba ninnu bɛɛ la ka na u cɔko Mali kɔnɔna la ko depuis France ka intervention n'a hakili b'a la janvier 2013 k'a daminɛla ni opération Serval ye o yɛlɛmana ka kɛ opération Barkhane ye est-ce qu'il y'a faamu en août 2014 ko terroristes n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ma dan Mali nord ma dɛ k'u nana fo Mali centre la kabini 2015 est-ce qu'il y'a faamu ko puis ko bɔra yen k'u taara Mali fan bɛɛ ko terroristes ye Mali territoire baden de gagné ko o senfɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko djihadistes est-ce qu'il y'a faamu ko u nana u bɔra Mali la u nana Burkina u bɔra Burkina u taara Niger u bɔra Niger u taara Tchad ko terroristes tɔ bɛ ka fanga de sɔrɔ ko o tuma ko Barkhane nafa bɛ min an ka continuer u ko population civile fɔlɔ de bɛ ka faga ni ye nin djihadistes ninnu ka baara ta k'a lajɛ k'a bɛ ka jɛ population civile de ka Barkhane dun nana ko ka djihadistes kɛlɛ population civile de bɛ ka sa diɲɛ don o don o tɛmɛlen kɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko djihadistes yɛrɛ dama k'u ka affrontement bɛ ka caya u yɛrɛ dama bɛ ka kari ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama n'i y'a ta k'a lajɛ u ka kari ɲɔgɔn na la ko bɛ kɛ sababu ye ko population fanba bɛ ka déplacer n'i y'a ta k'a lajɛ centre kɔnɔnaw la o tɛmɛlen kɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko plus de 400 000 personnes ko olu déplacera à l'intérieur du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka sababu kɛ terroristes u ye dankari kɛ Mali la ka nin bɛɛ kɛra ka opération Barkhane to ye a y'a lamɛn u bɛ ka preuve ni argument baden de di kunnafoni na ko le nombre de civils victimes ko civil victimes civil minnu bɔrɛla u ni na est-ce qu'il y'a faamu groupe armé fɛ ko bɛ ka augmenter de san o san ko alors que opération Barkhane o bɛ Mali kɔnɔna la ko 2019 ko k'a daminɛ Mali la ka se Burkina ka se Niger ko plus de 2400 décès a ye nin lamɛn ko plus de 2400 décès ko de sababu bɔra n'i y'a ta k'a lajɛ terroristes ma babanci ninnu est-ce qu'il y'a faamu o bɛ ka dankarili min kɛ population na ko contre 770 décès n'i y'a ta k'a lajɛ 2016 donc ka Barkhane to yen san o san dɔw de bɛ ka fara population civile fagata kan dɔw de bɛ ka fara population civile u déplacer ta kan nin bɛɛ ye Barkhane ka bilan de an ka taa ko n'i ye 2022 lajɛ est-ce qu'il y'a faamu
ko 2022 ko civil caman fagara Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali la notamment Niger Burkina Faso ko kabiri san daminɛ donc ko n'i ye nin données ninnu ta k'a lajɛ est-ce qu'il y a faamu k'i b'a ye k'a fɔ ko Barkhane ka opération k'a kɛra échec de ye a kɛra tiɲɛni de ye a ye fanga kura ni nin kura a ye o de di terroristes ma donc an ka continuer. Donc comme Macron kɛlen ka annoncé 17 février ko force française k'u bɛ bɔ Mali kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ k'u bɛ redéployer Niger ko sen fɛ ko Barkhane taatɔ ma ɲuman kɛ ko Barkhane taatɔ ye fɛɛrɛ de kɛ ka terroristes k'u su k'u bila armée malienne na u y'u tugu ka minɛn di terroristes ma u y'u tugu ka terroristes dɛmɛ pour que Mali situation sécuritaire ko pour que o bɛ se ka dégrader donc u tagatɔ u ma ɲuman kɛ u tagatɔ ye terroristes renforcer u tagatɔ ye terroristes armés mais Dieu merci armée malienne sera k'i jɔ terroristes ma dankari k'an ka jamana la donc an ka taa. Donc comme Barkhane kɛlen k'i ka minɛn cɛ don min na ka bɔ Mali la ko Mali ye plainte dɔ déposer ONU na France kama donc ko fo sisan ko autorité française ko k'a yira u la ko u bɛ ka marifa di u bɛ ka marifa di terroristes ma u bɛ ka marifa di bingalikɛla walew ma u bɛ ka renseignement d'u ma Mali ye France convoqué ni o seere c'est-à-dire o preuve baden an kɛlen k'o ramasser an ye France convoqué ONU na k'u kana an ka sigi kɛ o sigi sen fɛ Mali tun bɛ fɛ k'a ka preuve yira mais fo sisan France ma sɔn sigi ma donc ko Mali autorités y'a yira ko preuve baden bɛ Mali bolo France kama ko preuve caman bɛ Mali bolo France kama min b'a yira ko France bɛ ka groupe armé ni groupe terroriste ko France bɛ ka olu soutenir an ka continuer ko 9 ans de présidence ko France ye san 9 k'u y'o présence de kɛ Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu k'u ka présence Mali la k'a ma se ka armée malienne dɛmɛ ka se djihadistes la ko terroristes nana fo Mali centre kɔnɔna la donc opération Barkhane annoncé k'a banna ko Emmanuel Macron k'a y'a yira ko France bɛna stratégie kura kɛ o stratégie kura ye mun de ye est-ce qu'il y'a faamu o stratégie k'i b'a ye k'a fɔ ko France militaires u tɛna taa ka bɔ Sahel kɔnɔna la dɛ est-ce qu'il y'a faamu ko France ko actuellement ko 3000 militaires français ko k'olu déployé mena to n'i y'a ta k'a lajɛ Niger Tchad ani Burkina u ka soldats ba 3 olu bɛna to tuguni Sahel kɔnɔna la Tchad Niger Burkina ko u tɛna a fɔ tuguni ko opération Barkhane dɛ mais u bɛna tɔgɔ yɛlɛma k'a tɔgɔ da opération wɛrɛ la a y'a ye ko ninnu tɛ taa nkalontigɛlaw de don u tɛ taa quoi donc an ka continuer. Donc kunnafoni na u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ sirannen don n'i y'a ta k'a lajɛ ko France bɛna nin toli min kɛ Sahel kɔnɔ a y'i ban ka taa ko nin kana kɛ sababu ye ka Sahel tɔ déstabiliser nin kana kɛ sababu ye ka Mali tɔ déstabiliser parce que tagabaga tɛ bon ɲuman kɛ France tɛna baara ɲuman kɛ France tɛna ka France to yan Sahel tɛ lafiya Mali tɛ lafiya donc kunnafoni banna nin yɔrɔ la article banna nin yɔrɔ la donc an kun bɔra Maliens ka nin article de da aw tulo kan Afrique Media ka article dɔ don u y'a yira k'a fɔ ko opération Barkhane ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini ko Barkhane nalen ko terroristes tun bɛ Mali la terroristes non seulement u ye Mali sɛgɛn mais u sera u ka kɔlɔlɔ n'u ka gɛrɛgɛrɛ sera Burkina ma a sera Tchad ma a sera Niger donc terrorisme tɔ warakatara de dɔ farala terroristes kan de a nombre multipliera groupe misɛnninw cayara u ye marifa sɔrɔ ka kɛlɛkɛcɛ sɔrɔ o bɛɛ kɛra opération Barkhane ka taa de la donc opération Barkhane ka bilan zéro bilan catastrophique opération Barkhane kabiri ala kan kabiri n ye kodɔn ma deli ka opération langolo ye opération catiribɔ opération nkalon k'a bɔ salamu aleykum